Ko 24 nyanga kuna fono nye bamanankana ambalma lamenikela au salam alaikum au klobe radio Bamako 24 de kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana ko ka bela jele foni ka ko nyumandon au sogole ba ka radio mandila Bamako 24 mimbe ina be kuna foni lateme au bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya soro beteli ka jeje sarila alebi ka bara bela jele jete mine ka foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigini ga kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekeneka odo be bi kuna foni la sotuma bi ndena e do franje da menno folo do bi ndena benimbe nazara sa ambalana ka fu kolo folo o jave kalo de bi jave kalo kle muga ani duru ka ben bafla ani muga ani kele sama farafingalo benya sono ye rajaba makono ye fotogola la sir laba bio kleta ani kele de jatela sankal woro do hijira samba kele kemenani ani binani flasano dugo de wike alaka nyeka dama bakurumba fola bi kuna funu fle kawladana ka fo anga jamana kona na mi oliga jokke bawu olu ye dangari ba illa kana tigilama wala min be ni asono kere ka do ka fo juma temani na kuna funu yen folikula juma do oliga do rek ka tuguni do ga fri marabulo kona na min be ni asono nyesina do ga fri peluka kata se goma kura ka 23 kana kunje ka 21 uko gara to mela kuna funo yen folikula bi la golide uso la niga kalansira umune bi o ko be choko mela kuna funo yen fonika nundo be kuna funo pamba bi ka fura kuna funo wero be faran la so be kana udinga fabula klubali ala kanye ka dama kuna funo amba damene ka ulada ka fuanga jamana ko ami mali la kana tigilama we juma sogomada fe uliga do ke ba do di janjugu da mali la kana tigilama we mimbe ni asono tumbore kado ka fodwaza marabulo kona na dugu mimbe na bewele ko toni utumika boye ambara na ka foni ko kunda mundoro yoroka kilometri tani kono to bunyango sonu ka se mundoro uliga do ke bado de mali la kana tigilama u ka janjugu dawye o kera sanga la kana tigilama u ulu kwani yela janjugu nga wati mina mi kado ka fanga la kana tigilama ula kuna fono na masaba kwani ulu kasara lunina ka maduru kwani ni ko lu jongi o maduru la kuna funa ira ka foko kelenta ka juko so mamena no kala kana tigilama ukala ka fere wera sigi singa jona o ironi bele yela ka kla ko lutani ka tanu le laptani furagali yorola kuna fununa koni ironu na bi wuli ga dum keba munu be niya so nulu ga jokke ka nyesi ka do ka fangala kana tigilama ma sanga ni sanga ko fere kun tigera len wati laban nu kona na ka sega uko koni ka dansi ku ga wale ula ngane wati laban nu kona ubega wuli ga dum ke ubaga mugujugo de ni ka jangala kana tigilama uye mali la kana tigilama ka fola ke karani wuli ga dum nu be ga ke alibe wuli ga damu be sena akele wi avion blasinga wani ala sono be fere bale letike ka sega nimbara no ni ka sega boloka mara inkona nambe dugo de ka fora choko mina ala ka keti namburai ambala dan ka fo kulungo wuli ga dokke ba do fana olu ye wuli ga ta jota ni ka nyesa ngala kana tigala mimbe ni asuru kara moti mara boloko na o wuli ga den ngona matlu tigede ayira ka fukanga la kana tigala maula e ka do mado ni toraula kuna fununa ambara ka fo malila kana tigila maula ni asoro mamunu ni torolula ulu ko ni siraka wuliga joka kokura mamunu ye waliya juin ke ka nyesuma ka dangari ula ayira ka fo kunu ngota ngoni ko la kana tigila maula wuliga joka ku ka mine chama ka cheni ta ka nyesuma ka klaka jadi wala tigila ma chama ndey ku borondo ka kasara litani ka nyesuma ka klaka jira ka fo fen ka do ka fo wuliga joka no be ka ta ka nyesuma be moti marabulo konena ube laro liba mina be wuliga joka ka sega fustra dana kunu ngota senfe angala kana tigilama ukala ni kuka mine do ka kla ko lu soro do ko ni ko lu faga ko sugu bela jelela o ko fe ka kla ka jira ka fona la sonama alibe utinu toto fofe wuliga do e bi ka nyasi mali basigima ku bo strafa medo go de ka fracho mina la ka keti namborai ambala na ka fo wala ngoni ulu strabe ka mina be la kolta straw mina ka mini so mada jona ina o bara munun be ka ko onye la kol karab ko la fadali ton ulu yenye folga kuna fon lawye bara min be sina ni asoro na bulu dalen be bi uni fama uche ulu labene mi ngama Ousmane Almudo ale ba nyefoye angalame an woni kol karmo fa fe labam batin en fait en temps mieux dron an nga ta leçon de préparer en plein temps dira mo ma de bi en plein temps là an sa cours d'année maintenant an syndicat ministre ko ya la ni en fait an sa proposition do ke ale wala sa ko bi sa ta ko min an gona an ngani ira ka foko akun kada an école ga ta le 25 déjà an kalo sa ba perdu en scolaire kono nda foro ko école continue ga datu ko am golo may jamana ma may école do ma donc an école dal maintenant école da la condition jumena ko ka wala do
de sigi min se ka adamadenw lakana école so kɔnɔ n'a fɔ ka gel hydroalcoolique ninnu ni masque ninnu ka a bila ka taa école so bɛɛ la walasa mɔgɔw ka se k'u tigɛ kɔ mɔgɔw ka se ka gel utiliser mɔgɔw ka se ka masque don an y'o la ministre fɛ filanan an y'a yira la fana kun tɛ kɛnɛya ta bɔra la kalanko yɛrɛ sira kan an ka se ka école ta walasa diɲɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ min ɲini année scolaire kɔnɔ ka taa dɔgɔkun 25 ka taa fɔ 30 la walasa san yɛrɛ ka valider fo k'o ka kalan na an ka se ka école ta école ka se ka continuer fo mois d'août la examen ka se ka kɛ août la an m'an cɛsiri bɛɛ ka cɛsiri pour que résultat ka se ka bɔ école ta kura o ka se ka daminɛ octobre la pour que an ka se ka na année normale kɔnɔ parce que ni y'a san 2 san 3 an tɛ ka se ka année scolaire normale kɛ an y'o sɛbɛn ci ministre de l'éducation ma o ye an hakilina ye an bolo n'o kɛra a bɛ se ka mɔgɔw wara sur mɔgɔ ta école la n'a sera ka bɔ sira fɛ an b'a lajɛ a kɔni ye sɛbɛn dɔ bila sɛbɛn dɔ ci académie ma k'a f'u ye k'u ka disposition ta ko département dɔw accompagner k'u dɛmɛ baara la comme a bɛ fɔ o ma ko conseil de professeur ani conseil de maître camanw kɛra peut-être dɔw kunna fana dɔw wɛrɛ bɛna kɛ an bɛna lajɛ ko minnu sigira sen kan a fɔra ko matériel min bɛna di an bɛna lajɛ n'a dira u kɔni b'a ɲini u fɛ u kana kɛ kɔrɔlenw ta ɲɔgɔn ye mais min fɔra u ka bɔ a sira fɛ école karamɔgɔw ka f'u k'u cɛsiri halisa a ka di an ye san kɔni bɛ kɛ san basigilen ye an balona k'a fɔ Usman Almuru ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ bɛɛ bɛ se ka tigɛ kalanko ka se ka yakuba cogo min na u y'a kunba di ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye an balona k'a fɔ bi malo jeni kuma min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ k'a fɔ kurumari kɔnɔ na k'a dɔn k'a fɔ bi n'o bɛ kɛ ka ɲɔgɔn sɔfɛn ye o waati kelen kɔnɔ na ofisi ɲɛmaaw olu ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ k'a ɲini lakana tigilamaaw fɛ hali bi u ka wulikajɔ kɛ ka se ka da maaw nɔ kan u ka se ka t'u ka malo baaraw kɛ o baara dɔw kɛra Tubakura si kɔnɔ na sera dɔ b'a fɔ an ye ko baara in bɛ ka kɛ cogo min na o kɛra alamisa don ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Le 6 octobre sera ye tigɛli mun kɛ Farabu la ani Farabukaw mun ye wuli mun kɛ n'o ye Farabu kurani ye olu ye wuli mun kɛ u la k'u ka sɔngɔ de to ye le 6 octobre y'a sɔrɔ hali malo bɛ mɛn wolo donc k'a ta o la kana se sisan ma o malo de bɛ kungo fɛ yen nɔ tasuma bila mun na kala ta dɛ malo ɲuman yɛrɛ don pour que a k'a dɔn malo ɲuman don an bɛ tubakalo tile 21 de la bi san kalo fɔlɔ san 2000 ani san 21 an b'o de la bi ka bɛn ni alamisa ye armée nalen don en garde sisan ka yɔrɔ sécurité pour que malo ka gosi depuis sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 10 waati n'o ye 10 heures ye fɔ an filɛ heure min na sisan n'o ye 16 heures ye armée bi an fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛn mun ne yɛrɛ ka dugu la Tubakura kaw sisi i b'o fɔ a ye armée bala ka an kɔlɔsi mansin bɛ kungo kɔnɔ nin waati min bɛ gosili la donc ni malo bannen don ne tɛ armée nakun dɔn donc an ka kɔlɔndugu si tɛ yen ka ko a malo tɔ tɛ kungo kɔnɔ hali sisan malo tɔ bɛ yen donc renfort nanen don pour que ka se ka yɔrɔ sécurité malo gosilaw bɛ kungo kɔnɔ kami dugu jɛra kami sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 10 fo ka na se sisan ma hali sisan ma jigin so fɔlɔ donc o bɛ ala ka kɛ ne yɛrɛ ka dugu la nin waati in na o daminɛ na Tubakalo tile 21 an balona k'a fɔ nin tun ye seereya ye min b'a jira k'a fɔ sɔrɔdasilakaw wuli kɔfɛ ka taa baaraw kɔni anu donnen bɛ waati kɔnɔ na nka o don kelen in na kunnafoniw y'an sɔrɔ sɔrɔdasilakaw nana baaraw kɛra sɔgɔmada fɛ ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 17 kaɲɛ 18 waatiw ma tuma min na n'u segira o waati kelen kɔnɔ na dɔɔni u tilala ka taa tasuma don malow la tuguni sufɛla fɛ alamisa sufɛla fɛ ko kura kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen ɲɔgɔn sɔsɔ kuma den kelen a tɛ nin na nka yɔrɔ in yɛrɛ maa dɔw bɛ olu yɛrɛ bɛ nin kuma ninnu sɛmɛndiya k'a sababu kɛ u tɛ foyi kalama la ko sandi malo sɔrɔ ye bilen olu kɔni o kuma maa bɛ maa min da e ka dɔn maa min ka malo b'a la ka jeni n'o tulo bɛ nin na n'o ko k'i t'ale ye a man nkalon f'i ye an k'a ɲɛɲini ala k'a hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na sigikafɔ daminɛna alamisa don k'o ko to senna juma don marafatigiw u wulila k'u kun da Dɔgɔfiri dugu saba de ka juma don waati juma yɛrɛ jigin waati yɔrɔ dɔw la juma ma seli k'a sababu kɛ girinkajɔ ye ka se ka wulikajɔ kɛ ka jadi wale tigilamaw k'u kunbɛn u y'a daminɛ Dɔgɔfiri dugu min bɛ wele ko Pelukan an baladan ka fɔ u nana ye o masu nana o kɔfɛ wulikajɔ kɛra i ka dɔn ka fɔ yɛrɛla ka na jɛkulu minnu b'o yɔrɔw la ka se k'u gɛn k'u to la u taara u kunba Gomakura ka tila ka na wulikajɔ in kunjɛ ka 21 na a kɔni kɛra sababu ye min ye yɛrɛla ka na jɛkulu minnu bɛ yen fɔcogo la ni dɔw b'a fɔ ma ko donso dɔ yɛrɛ tɛ dɛ dugu bɛɛ lajɛlen b'a la k'a fɔ ko nin ye donso tɔn kɔrɔlenw tɛ dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya y'an sɔrɔ an ka wulikajɔ kɛ k'an ka sigida lakana o yɛrɛ lakana jɛkulu min bɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ k'u gɛn fo ka wulu su nɔfɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ nin waati na Dɔgɔfiri an balimakɛ bɛ min dugu min wele ko kabini Pelukan ne bɛ yen nɔ an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ kabini juma don ko wulikajɔ kɛbaa dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Dɔgɔfiri marabolo ma wulikajɔ sigiyɔrɔma damadɔ min bɛ yen n'a kɛra Dɔgɔfiri Pelukan ka taa Gomakura ka na ka 21 na ko a wulikajɔ ma tulu tigɛ a ko kɛra cogo di ayiwa n b'i fo k'i barika da Abulaye Kulubali ka weleli la ne yɛrɛ ye Dɔgɔfiri ka ne sigi mɛ Pelukan na telefɔni tile fɛ kunnafoni nana fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko minnu bɛ nɔgɔforow kɔnɔ n'u bɛ jaba baaraw la sabu musow de bɛna kɛ jaba da an ka dugu fala dawolo fɛ an bɛ darako la waati min na an ye kunnafoniw sɔrɔ fala kɔfɛla fɛ k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛbaa dɔw yera o dawolo in na munumunu na ye olu ye denmisɛnninw de bila ka na
se jaba furu kono olu yu ka jirim ne baw de kana la na so ko ri position mi ko se ka tanya fu nyena anwe mo do yi o somu so wati mina yu kono fon chama or la jere la kana jegulu ni do fili pelo ka kono olu wula ku kunda jaba furu kono la ka fo ayru nye tara kata uye marfo bu bulu sigma to musabe baka nyere kambe u kere salo fe o konna na aya ke garula orobbe marfaka chayara akala ka akala mi balwati na mu yibli uduna tu kono ngo tara ayen la be ka segisu azig la so mi balwati na jaw tara pu do fi guma kura utara pu yetu ni mulu marfare ku bulu yo nyeshi guma kura makke kisa fili kana du kono tu ba fili kata no furo kono bi olu ka yella kana jegulu kana bora ku kume yo gushile ka ase digre do u ko mulu marfati ke min joma mulu marfa sabe guma kura ka yo talunga tu ja kwa ka shorke ku talunga tu ja kwa ka mulu kono orobbe moore duna mobili kono pe mobili buli kata jiri tu kala baga segaler la tuguni comme fala di ban nyonje jini ni man nyonje de kam mobili masra do nota do fe ko mobili fro tegala o ambo la wati mina ja gurbu do fra la baga ta foi ka 21 fanana o kuna fona ya zo wati mina de nyeshi ne fanama awoni ya aflika ta ko fala ban nyonje amasi ko shu haga do ni wonde kala juma do ko free pelukana ka 19 ani guma kura ani ka 25 mbalmake nin kɛra juma do ka ko onye alamsa do ko siga fo baro tumbe mara kelingen na berejele ko nana ko ko to sena muna nunu de bika tla ka kede aywa siga fo ko ngoni bi ma tuma black fo siga fo ra ni ngara ni kele hugu yere ko nana ma sita haga do ka to tinere ka siga fo le bi kuma ko me ka ko trapo e pano fe do awno woni ya jide me ka ko siga fo de tege senya ko ina ni siga fo ko me ku senya ala wallahi nyama soro adabla la mi kele me ngandi siga kenega bi siga fo tanye do de sama do firi bele jele farle do nyonga de ke nyom ne ka juruba kilini ka hadilla ke kilini mu ko ga siga ngere la kana parce que na foro manga wula yoro tena mi ta fo ambu barkada ubu sikula ma da esi na men na ngi ke eta ka soro fi kono wallahi ubi dugu do ci yen ko lusi o de kama on ne kana ga wuli ga jo sabati mo so nga siga ngere la kana ajene eta ka la kana do ba fo ko ne wuli ga jam be sena be ko dozo ko kele mbega gele ata ga nyesi uma uga ketawla au ga jabi mu yo okuma awa jabi mi na de ni dozo ko te nyama do fri ko bana tew ni mena do fri ko te la bi dozo de be ka yoro bele dile koloshi mu go so tele kala kala siga duga tele sab ka da ga ni do fri ko suma ko dile ne bi suma ko bana do fri tew suma u jinna fa bele dile fe ale fala ko fala ne direngo falaw ma nunu ndi nunu fa fe nangan molo furu bi no yo molo de ko ni jini ko ba tew o kono kuma bana a tew ba se do duga de kono sifa ka tro ka ta tele ka duga no wala ka ta mo ne duga kono o duga no don di no ga le te kala mo ke terme ka do fri dozo de ka wuli ka duga ka nyom mine ka ga fakili bakili ka sababu ka dozo wi ni e dozo ya lajabi mamunu tube nuru kumbe dozo ya ton kono ulu damade do walma dugu be farla nyonga ka ke dozo de dozo to kumbe ka koronga na ye no ambele jile ma faranyo ka ga dozo e dozo to mu mbe no o jama ka dogo chewo cheni kurusi bila kiye che kibi ka du kono kibi je kalama i farla dozo ka bi ambo suto de kono bi ambo sigi de kono bi après que na do dugu de kono wono ku bina amina dugu wono walma ku bina cheni ka dugu kono wono angana ka dansi go dila ka sabu ka bele jile bi kemba mama bi yela kalama kiye che kibi sege ko kadi jamana wala bele jile de farla nyonga ka dozo yi mu go so anga ka ngira la kana no te ko yela ta anga hagilla yere nga ja ko do ni ko na to do la i chenga ka foka ni mine ki ka muso wala mai chenga ka foka ni mine ki ka don in na manyela koronde ka ga sayaka ka ta bolo ka udu o der on bele jile faranyo ngabi ka anga dozo yi o ama dabo juguma ngama ama dabo toyne kama ama dabo malani kama ama dabo foi kama an ni an muso an na fulu a dabo do de kama hal bi mu farlana ama tabalanga barawi wani ma fa'ala amma yola fo fin ba fonne rabo kala on disna min min ga bi kuma ga laba ni hal bi ami la ni nga eta fe ko ta ka wuli ka jwa jorla hal bi kam ka da ha lu de sara akama jamana jara ko lu de ta akama o mu lu ne kan bara ngene do ma kene ti da awma awon de manga sumo firi kambulo so de ka do ani gela yace awon de ne do ko wono je de kun dai eta ni ma fa bulu bulu kila ka min bulu bulu ulu ba kala salata hali bi ulu daga wulu ko joga siga awon nakana mu go so anga siga anga baro ke anga siga sigi anti gorala o nga jen eta ko ngana nya fe su mo to kile ga awon njo ma anche sika na ya me yuro ka faro ko paro dama buli ki kunga yinga wa ka kala fe nandara wallahi ami sibaya so mo wa ni ngana be anga anti gorala ka so am singila me jetila yegi bala ka du bo fe sa ati ko ya bada bi ro fuki barkada hali bi aka dugo kanye awon anti gorala mbilak die machine hada ma di machine je won me sago flake sago kile ni do wajubi bele gilela ala sago sago ambalodan ka fo ni tuye dogo frika o ye munu be ni asoro juma do ye wuliga do minke kanin bele ile to sena sura fana ko wuliga do tunkera yoro nunu kona na sigana tumbe kusube sigida maude kwenen geme bi marfa bolo shu ani kle ka fo antita se mashima nga matna se anrema
ni nin tora jamana kono a dɔ bɛ dɔ la e ka dɔ basigili nani a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ fo fɛrɛ de ka tigɛ lakana tigilamaw jamana ka wulikajɔ kɛ a bɛ kɛ cogo di fɔlɔ an balana k'a fɔ marifatigi dɔw tun bɛ don dugu kɔnɔ na n'u mago bɛ maa kelen min na ka taa minɛ ka taa n'a ye maa si tɛ foyi fɔ bɛɛ sigilen bɛ k'u lajɛ wele bɛ bila faamaw ma a foyi tɛ k'a fɔ ko tabi bɔ sigi bɔ min na o de kama bɛɛ lajɛlen filɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ ka fɔ u tɛna dɔwɛrɛ kɛrɛ ka na s'an sigiyɔrɔ la an b'an yɛrɛ lafasa k'an jija an yɛrɛ kolo la fɛɛrɛ ka tigɛ jamana kɔnɔ ni lakana tigɛlamaw ye wulikajɔ kɛ jamana ɲɛmaaw ka se ka Mali lakana bɛɛ sabati nin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛla de ye dɔw ye feerelikɛlaw ye u bɛ t'u ka kungow kɔnɔ basigi ni lafiya n'o ye mara sɔrɔ dama nin ko in a dili ti don nin daminɛna yɔrɔ min na fɔlɔ an balana k'a fɔ o kɛra pe dɔgɔ ye fɔcogo la dɔgɔnɔw ka yɔrɔ la olu y'a fɔ cogo min na kabini waati kulo bɔra e ka dɔn lamɛnni ma k'a la dɛ wa a ko bɛ ka taa yɔrɔ caman na bi u ka fɛɛrɛ tigɛ ka se ka nin de bolo kan n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la basigili cogoli a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye zona reporter bi ne kuma bɛ bi an ka jamana kɔnɔ min bɛ n'o kɛlen bɛ ka maaw kamana gan sigiyɔrɔ la o kɔni kɛlen bɛ ka dɔn k'a fɔ yɔrɔw ye bi cili baaraw bɛ yen nka juma dɔw bɛ se waati min na a ma diya dɛ wulikajɔ tilala ka kɛ a yɔrɔ dɔw bɛ yen olu kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko cili kɔni olu kɔni ka yɔrɔ f'olu fure fɔcogo la f'u su o kow bɛ sen na yɔrɔ dɔw dun cira ka ban diɲɛma sigilen bɛ k'a ko jateminɛ nka fɔcogo la a seginna ko Mali bɛ o diɲɛ tɔnba ka avion sɔngɔ kɛnɛ min kan Mali b'o ka dɔn ka bɔ jɛɲɔgɔnya min kɔnɔ na k'olu de ka fɔta don k'a ka ci ka bɔ yen n'o tɛ k'u bɛ Mali sen bɔ avion ko la o ye kuma dɔw ye nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ ni olu b'a yɔrɔw la olu yɛrɛ b'a yira k'a fɔ munna jamana b'o dɔn jamana maa ɲɛmaa dɔw bɛ tila ka sɛbɛnfura bɔ a la k'a feere jamana sigilen bɛ k'o lajɛ k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ka kase b'a kan nin kɔni kɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔmɔsɔmɔ ye bi yaasa ka pɛrɛtigɛ dɔw d'a ma juma don machine dɔ koko bɛ taa yɔrɔ dɔw la taa ma se ka k'o yɔrɔw la o waati kelen kɔnɔ na an ye ɲininkali dɔw ta ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw cili ma juma don an ka dɔw ka sira lamɛn ye. Ne tɔgɔ Marifune Sall mɔgɔ caman b'a fɔ ma ko kaw kunu sɔgɔmada fɛ faamaw nana n'u ka mansiw kana yɔrɔ ci ne kɔni ne ye n yɛrɛ dɔn ka an to nin yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la fɛn fɛn san 40 kɔni a b'o bɔ yɔrɔ in sɔrɔ cogo an y'a sɔrɔ dugutigi ka bolo de kan sirakɔrɔ dugutigi a dira an mɔkɛ de kan ni cili daminɛnen yalima aw kumana dugutilakaw fɛ ou bien aw ye papier yira maa ninnu na ayi u ma papier ɲininkali kan u ma mɔgɔ ɲininka u wulila sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ka n'u kɛ yɔrɔ kan k'a ci u m'a fɔ a ye wuli u m'a foyi fɔ an ɲɛ b'u natɔla de an donna so kɔnɔ ka an bɛ se ka minɛn minnu ta an y'olu labɔ o kɔfɛ kɔni a fɛn tɔ bɛ tiɲɛna ne kɔni ne bɛ fɛ ni ne ni ɲɔgɔnnaw bɛ yɔrɔ min na u ka hali ladɔnniya hali n'a kɛra tile kelen ɲɔgɔn u k'i ladɔnniya i k'i labɛn k'a kɔnɔ o de kɔni ka fisa. ne tɔgɔ Bubakar Jalo an ye zona report sigibagaw ye mais u nana an sɔrɔ yan dɛ olu de nana sigi anw fɛ sinon an mana sigi u fɛ dɛ parce que anw tɛrɛ anw faw olu wolola yan quoi donc o tɛ bi ko ye quoi titiri fɛnɛ ma tɛmɛ o yɛrɛ kɔrɔ u bɛ a report b'anw de ka foro la nɛmu u b'an yɛrɛ de ka buguda la parce que u nana anw sɔrɔ yan bon ka tila ka na yɔrɔ ci fɛn ma f'i ye ni rien u ma mɔgɔ ɲininka donc n'u y'an labɔ ko dɔ kalama an b'an ka précaution ta mais foyi ma f'an ye ka na dɔrɔn ka na mansin don yɔrɔ la ko jamana ka suma nin cogo la dɔw bɛ tɔɲɔ ten k'u bila ko jamana ka suma fantan sɛbɛ tɛ dɔ fɔ ne ye marifa ta tu vois ne kɔni b'a dɔn kɔni an faw wolola yan nin yɔrɔ in na report fɛnɛ nan'u sɔrɔ yan togo o togo n'i bɛna yɔrɔ ci un mois après i bɛ se ka na avertissement kɛ ne kɔni t'a dɔn sariya qualité min b'a yira ka na mɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ la san 60 k'a ci ne m'a ye Mali sariya papier kɔnɔ quoi ka na dɔrɔn k'u mansin tile yɔrɔ ma fɛn b'a kɔnɔ wa fɛn t'a kɔnɔ m'o ɲininkali kɛ yɛrɛ k'a ci dɔrɔn. Kaw Keita faamaw kɔni nana an ka yɔrɔ ci anw ye forotigiw de ye an yɛrɛ ka hakili la ko anw sen tara parce que an ka so minnu cilen filɛ foro kɔnɔ so de don an ka gardien b'a kɔnɔ u b'an ka fɛnw kɔlɔsi o kɔni nana ka na bɛɛ ci hali ɲɛgɛn hali a ɲɛgɛn koko u y'a ci an yɔrɔ sɔrɔ yan dugutigiw bolo olu ye yɔrɔ feere anw ma an kɔni an bɛ ci kɛra yan nɔ yɛrɛ san 34 ye ci kɛra yan anw y'a mɛn nka a fɔra kɔni de minnu ye yɔrɔ feere ka so ɲumanw jɔ an kɔni ka hakili la k'o de kun do hali bi u nana an y'u yɛrɛ ɲininka yɛrɛ ko ko tiɲɛna ko normalement ko anw ta ninnu k'olu man ka yaara ko nka ko dɔw cira ko dɔ de tɛ se ka ci kɛ dɔ to. mais a fɔra ko zone aéroportuaire yan bɛɛ b'o la. yan bɛɛ b'ara depuis bi ta a ka ca san mugan ɲɛ u y'a fɔ an ye ko an kana so ɲuman dɔ an ka forokɔnɔ so an k'olu jɔ parce que dɔwɛrɛ n'an ye so ɲuman jɔ n'olu mɔgɔ jɔra yɔrɔ ka dɔn u bɛna ci faamaw de y'o fɔ an ye kabini o fɔra an ye depuis Musa tile o tɛ sanko ye dɛ ninnu kɔni m'o fɔ an ye. ne tɔgɔ Bɛnkɛ Jakite u sera an ma yan bi k'an ka cikɛ bugudaw k'u bɛɛ kari an ka gardien minnu bɛ yan siyɔrɔ yɛrɛ t'u bolo den fitininw b'u bolo u bɛɛ bɛ fiɲɛ na yan nɔ tiɲɛ na tɔɔrɔ dan y'an ta ye bi an kɔni an bɛ sigida in na yan nɔ an mɛnna ɲinɛ an san 30 dɔɔnin yɔrɔ in an sa sirakɔrɔkaw de bolo an yɛrɛ tracteur de bila la ka yiri gili ni a yiri tu n'a fɛn bɛɛ tigɛ k'a ban bila ko tɛ yɔrɔ in tɔɔrɔ kɔni da y'an ta ye bi ni kɔni coronavirus in kɔni y'a dublelen de y'an fɛ yan sa parce que an bɛ fiɲɛ na yan nɔ an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ
tayɔrɔ foyi de t'an na an jigi bɛɛ de kun ye yan yɔrɔ in a y'a sɔrɔ jɔn de bolo an y'a sɔrɔ sirakɔrɔlakaw de bolo sirakɔrɔ dugutilakaw feere papiye b'a ni ɲɔgɔn cɛ o dugutigi papiye fana u y'o fana di an ma bon an bɛ yɔrɔ in sa wagati min na o m'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ zone rapporteur ka kɛnɛ don parce que yɔrɔ in bɛ sa wagati min na o y'a sɔrɔ mɔgɔw tun t'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ zone rapporteur ka kɛnɛ a bɛɛ tun ye yiritu de bon ne kɔni bɛ wele laban min lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u kana maire kana yɔrɔ di mɔgɔw ma yɔrɔ min ni maire yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ risque bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u kana feere mɔgɔw ma bon n bɛ wele da mun de se jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma jamana ɲɛmɔgɔw ka baara kɛ ni sariya ye tɔɔrɔ bɛ jamana kɔnɔdenw kan bi tɔɔrɔ dan ye an ta ye bi an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Obnu meka jemu kamila me 600 ambeka segi akande nankoma rediffusion aniche akalamelula. Radio Bamako 24. ne tɔgɔ Lala Bagayo an kɔni tun bɛ foro kɔnɔ ne na cɛkɔrɔba an sigilen a ɲinɛ san 18 ye yan o nana yɔrɔ ci sirakɔrɔ yan misirida yɔrɔ la u y'an bɛɛ la yɔrɔ ci n'a cɛkɔrɔba bannen a san kelen daba tɛnɛn tɛmɛnen ye ne na denmisɛnninw kɔni bi yan an kɔni kɔni a sina wɛrɛ t'an bolo hali an se ta k'a sɔrɔ an kɔni ye yan faamaw k'a ka a lajɛ k'a ɲɛɲini a b'an don yɔrɔ min na an n'a denmisɛnninw kɔɲɛni y'an ta ye bi dɛ an ye sirakɔrɔ misirida yɔrɔ la ten société min m'a ci société si m'a ci bɛɛ sigilen kɛnɛ ma hali yɔrɔ min an sigilen n'a du kɛnɛ ma a ka ɲa ma ala kama déjà ne k'an sa dogo se olu nana bara n'a ya kunun de an y'a minɛ bɔ ka si kɛnɛ ma yan ka si bɛɛ an ye kɛnɛ ma yan sɔgɔmada in na u nalen ne kɛrɛfɛ so ci juma yɛlɛn kuma nin dɔrɔn u nalen mansin don n'a yɔrɔ la k'a ci ne kɔni bɛ yɔrɔ min na n b'a ɲini aw fɛ a ka dɛmɛ k'an ye digisi tɛ ne na ni ala tɛ digɛrɛ tɛ ni ala tɛ. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Kulubali an kɔni ye gɛlɛya min kɔni sɔrɔ ka sin ka nabɔ nin cogo la ten tiɲɛ yɛrɛ la fantanw kɔni tɔɲɔlen ba de don jamana nin kɔnɔ i m'a ye kabini sɔrɔ anw bɛ nin cogo la tan kuma min kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ jamanatigiw ye u k'a lajɛ k'i kɔfilɛ jamanadenw na anw kɔni fantanw tiɲɛ yɛrɛ la anw jigila tigɛlen Maliko la ni Mali faamaw n'u kɔni ma fɛɛrɛ kɔni kɛ k'i kɔfilɛ Mali la tiɲɛ yɛrɛ la anw fantanw sɛgɛnnen don i n'a fɔ bɛ an kɛ bɔ malidenya la walayi. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi an ka jamana kɔnɔ na ala k'o sabati n'an bɔra ye faransi gɛni faransi ka taa walima faransi ka na taa o kuma min bɛ sen na ministiri kɔrɔ dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ko n'i b'a siribe ka bɔ banikɔ joyi la ale b'a hakili da ko sen fɛ an ka lamɛn. mankan min bɛ sen na sisan k'a fɔ ko Mali faransi sarasiw ka jamana bila ne b'a ɲini an balimaw fɛ an ka baara kɛ ni hakili ye bamananw ko yanni i ka jigi i binyɔrɔ la ko jigin i talonyɔrɔ la munna an taara faransi nɔfɛ k'u kana jamana dɛmɛ k'a lakana anw de dɛsɛra o an de guerrew perdu o an taara faransi nɔfɛ don min n'o don tun tɛ rebelle tun bɛna fɔ Bamakɔ k'a fɔ ko faransi nana ko Mali ka d'a ye k'u nana an kelen ka intérêt ma m'o fɔ dɛ a fɔra de ko les états n'ont pas d'amis ils ont que des intérêts faransi fana b'a ka intérêt nɔfɛ Mali fana kan ka ka intérêt nɔ gɛn nka tant que anw ka lakana an ma se k'a sigi sen kan k'a sinsin k'a fɔ faransi ka minɛnw cɛ bi ten gɛlɛya b'a la dɛ donc ne ɲɛna fɛn dɔ ka fisa fɛn dɔ ye an ka kɛlɛ kan ka kɛ mun ye bi mɔgɔ minnu bɛ jamana ɲɛfɛ ka wajibi u kan u k'an ka armée sinsin an ka se an yɛrɛ kɔrɔ o la an b'a fɔ faransi vraiment i bɛ se ka taa Modibo Keyita ye tubabu gɛn 1961 an b'o kuma fɔ sisan a ye armée min sigi o kɔfɛ n ko o sera Mali kɔrɔ mais est ce que anw ye sira jira halisa k'a fɔ k'an bɛ se Mali kɔrɔ an ka kɛlɛbolo yɛlɛma kɛlɛbolo kana kɛ ko faransi ka taa kɛlɛbolo ka kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw de ka sigi jamana kunna minnu bɛ se ka armée in ta k'a sinsin ka to a bɛ se jamana kɔrɔ o de ye kɛlɛ fɔlɔ ye faransi ka taga m'a fɔ n ko kɛlɛ kana kɛ dɛ mais o kɛlɛ ka bila dɔ in kɔfɛ bari n'i y'ale bila dɔ in ɲɛfɛ ni faransi tagara k'a sɔrɔ dɔ in ma ɲɛnabɔ kojugu da don. an b'a lɔn k'a fɔ minisiri Koniba Siribɛ ni tun y'ale kan ye an ka jamana basigi a lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ min ye protection civile fɔcogo la pompiers olu maa dɔw bɔra dɔ farinya in kɔnɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u ka kalan kɔni o nɔgɔyara k'u bila ka taa baara yɛrɛw la o bɔli kɛnɛ kan u ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka lieutenant colonel Cham Samake a kɛra sogoni ale kuma min fɔ senfɛ filɛ. sapeur pompier ka kalanden minnu tun bɛ kalan na nin ye a kalo 12 ye sabu kalan in sigiyɔrɔ 2 de don sigiyɔrɔ fɔlɔ o ye kalo 4 ye o ye sɔrɔsiya kalan ye pompiya fan si t'o la o kalan in bɛ kɛ sɔrɔsiw ka hukumu de kɔnɔna la o la u taara di sɔrɔsiw ma u kalanna marikala sɔrɔsikan de la kalo 4 kɔnɔna la kalo 4 sɔrɔsikalan bannen kɔfɛ u seginna ka na pompiyew yɛrɛ ka ekɔli la n'an filɛ o de kɛnɛ kan nin ye n'o de ye sogoningɔ ye donc yan u ye kalo 8 kɛ pompiya kalan na o kalo 8 o dafara donc bi kɔni ye donba ye sabu ni minnu filɛ nin ye kalanden minnu filɛ nin ye a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali la pompier ka ni mɔgɔ hakɛ ta
k'a kala u ye mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 80 pompier tuma deli ka ni ɲɔgɔn mɔgɔ ta siɲɛ kelen ɲɔgɔn fɛ ka former filanan ye min ye kalanden ni y'u lajɛ sigida 3 de don officiers b'a la élèves officiers b'a la élèves sociaux b'a la sapeurs durant b'a la mais nin bɛɛ lajɛlen former la a bɛɛ ni ani kalan minnu kan a bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ école nationale de protection civile la an yɛrɛw fɛ yan u bɛ mun yira u bɛ u ka cɛsiri yira u ka kɔlɔsili yira ani a fɔra an kan hakili to mesure barrière minnu na n'o de ye masque donni ye n'o de ye tɛgɛ koli ye n'o de ye gɛrɛɲɔgɔnna dɔgɔyali ye u sera ka nin tɔmɔtɔ u sera k'a labato o tɔgɔmasere de ye nin ye formation donna k'a ban kalo 12 in kɔnɔna la coronavirus ma écoleden kelen pe minɛ. An balona k'a fɔ lieutenant colonel Cham Samake ni fiyali kan ye u ye kalan min kɛ Ala ka kɛ nafasɔrɔ sirada ye jamana ye n'an bɔra ye coronavirus bi an ka jamana kɔnɔ lamɛrikɛn jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔw kɛ fani fan o baaraw bɛ cogo jumɛn la an ka jamana kɔnɔ kulu dɔw bɛ k'u yɛrɛ bila ka se ka maskew di ka fɛɛrɛ wale tigɛ an ka dɔw ka sira lamɛn. Baara kɛra ka se degré min na a se ka lakale a bɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan gɛlɛya kuma kɔnɔ mais bibi na u yɛrɛ bɛ lafiya kɔnɔ. An mɛnna an bɛ ka coronavirus kɛlɛ n'i y'a mɛn ko mɔgɔ k'a fɔ ko a ka da bana na ou bien a ka nin wale américain caman nana ka bɔ ka dɛmɛ k'an ye n bɛ se ka kunnafoni la sabati tuma dɔ n'a y'a kɔlɔsi coronavirus in daminɛni nimero dɔ bɛ to ka tɛmɛ telew la se ka di cogo min na ka ɲɛ aw yɛrɛ ye sow ye a so dilanlen bɛ ka ɲɛ an tɛ directeur bɔ an bɛ se ka min fɔ dɔw ka ɲininkali bɔra min kan sisan c'est quoi que coronavirus ye tiɲɛ ye wa ko kelen tɛ a bɛ jamana bɛɛ la a bɛ ka tiɲɛni kɛ mais anw ala ka dala coronavirus ye tiɲɛ kunbɛnni b'a la. An ka bi wuli ka jɔ in nin y'a kun filanan de ye a kun fɔlɔ kɛra 2020 kɔnɔna la mois de juillet wagati an y'a kun fɔlɔ kɛ an kɛlen don ka katakataninw de wuli u ka don kariw kɔnɔna la ka kunnafoni di bana min b'an senkɔrɔ sisan n'o o ye coronavirus ye o bɛ kunnafoni di nka o bɛ masiki fɛnɛ di mɔgɔw ma o bɛ gel kɛ mɔgɔw tigɛ la kunnafoni bɛ ka di o bɛ ka di katakataninw fɛ mégaphone de b'u bolo a bɛ fɔla micro la walasa mɔgɔw ka se ka mesure minnu fɔra k'an ka olu matarafa an ka se k'olu matarafa. A diyara n ye kojugu coronavirus ko yan n'a sɔrɔ poussière ka jugu gɔngɔn bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn ani mura jugu bɛɛ bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ donc coronavirus ko nana fara a kan masque ko in ani gel ko in a diyara n ye kojugu fo ka dama tɛmɛ. N ye masque in kɔrɔ a diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ parce que a ye mɔgɔ kisi ka bɔ bana jugu in tɔɔrɔ ma. Wɔɔrɔ kɔnɔna la dɔgɔkun kɔnɔ an bɛ masque 3 de bɛ di équipe kelen kelenw bɛɛ mais dɔgɔkun kɔnɔ équipe 6 de bɛ yen nɔ bon o ye minnu bɛ taa quartier ni fɛnw kɔnɔna na olu bɔlen kɔfɛ fana an bɛ distribution kɛ suguw fana na quantité dɔ bɛ fara a kan k'a d'u ma pour que ka se ka sugu mɔgɔw bɛɛ servir masque fana. An y'a ye k'a fɔ a diyalen don population ye parce que nin kuma in kun fɔra a mɛnna ko un malien un masque ko n'u taabolo la a kun ma se ka waleya sisan min a waleyara a diyara population ye parce que munna an b'a fɔ a diyar'u ye an ka équipe bɛ terrain kan n'an taara supervision na an b'a ye danfara min kan ka bila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw yɛrɛ tɛ sɔn n'a ko o matarafa k'a sababu kɛ u bɛɛ bɛ fɛ ka masque sɔrɔ sisan. An balona k'a fɔ ni tiɲɛba dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn ka dɔ ka fɔ bi bana in ka se ka kɛ jamana na yarabi ala ka o kɔni ka se k'o waleya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an balona k'a fɔ bi min ye ka dɔ ka fɔ wulikajɔ ye bi an ka jamana kɔnɔ na fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛ kosɛbɛ siman b'o la ka taa se fɛn caman ma an ka jamana kɔnɔ mun de la u bɛ ka kɛ kulu min bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ jago kɔnɔ na ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ prix ko n'o ye sɔngɔko ye o ɲɛma ye Bɔrɛl Dunbiya ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Effectivement anw yɛrɛ y'a jateminɛ komi an ka service sigilen bɛ ka sɔngɔ kɔlɔsi a mɔgɔ caman hakili la k'a fɔ ko i n'a fɔ a tun bɛ kɛ waati an ka indépendance première république ni deuxième république waati dɔw la gouvernement tun bɛ minɛn kelen kelen bɛɛ a tun bɛ décret ta k'a bɛɛ sɔngɔ dan sigi donc ko o kelen de bɛ yen nɔ jago labila la depuis 90 waati gouvernement ye option ta ka jago labila privé ye donc usines b'o la commerçant minnu bɛ taa minɛn ta kɔfɛ fana olu b'o la donc i taara minɛn ta ka na n'a ye i b'i ka sɔngɔ sigi o sɔngɔ commerçant client de b'a lajɛ sɔngɔ ɲuman bɛ yɔrɔ min na ale bɛ yala ka taa o san ni min ta ka gɛlɛn e tɛ feere kɛ donc jago taabolo de ye sisan maintenant sɔngɔ labila n'a labilali bɛɛ lajɛlen dantɛmɛ wale fana o kɔnnen don dantɛmɛ wale jumɛn aw ka bɛnbɛnbɛn kɛ sisan aw bɛɛ bɛ jɛ ka jagofɛn kelen de feere wa ni a kɛra dɔ b'a dilan dɔ bɛ na n'a ye aw ka bɛnbɛn a ka dɔrɔn ka se k'a fɔ ko bɔn sɔngɔ ye nin de k'o imposer consommateur kan consommateur tɛ choix t'a bolo ka taa lajɛ a bɛ se a nɔgɔman sɔrɔ yɔrɔ min na donc an ka service da sigilen bɛ k'o de sɛgɛsɛgɛ k'o de ɲangi mais k'a fɔ de ko minɛn bɛɛ kelen kelen na
ko sɔngɔ de bɛ sigi an bɔra o kɔnɔ a mɛnna bon sɔngɔ bɛ se ka sigi sababu kelen dɔrɔn de la o ye ni gouvernement yɛrɛ y'a ye k'a fɔ cogo si t'a la minɛn gɛlɛyara ka se hakɛ dɔ la wa kuma caman crise de y'o kɛ i n'a fɔ sisan embargo kuntala jan ka sigi minɛn tɛ na tout ça la ou bien gouvernement ye dɛmɛ dɔ kɛ commerçants ye ka droit bi bon droit hakɛ min binna comme gouvernement b'a fɔ o hakɛ ka bɔ sɔngɔ la donc o n'a ɲɔgɔnnaw kɔfɛ si a tɛ yamaruya bon minɛn minnu fɔ bon olu gɛlɛya minnu b'olu kan bi olu tɛ mɔgɔ nɔ tɛ o gɛlɛya ninnu olu imposera an kan a fɔlɔ o ye tulu ye tulu la gouvernement ye mesure min ta o de ye ka se ka gɛrɛni exonéré n'i taara san kɔfɛ wali n'i y'a san fɛn na i tɛ TVA sara yɔrɔ an ka gɛrɛni fanba bɛ bɔ an sigiɲɔgɔn jamana ninnu de la bon an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ droit de douane binnen don fɛn kelen min n'i b'o sara o ye TVA dɔrɔn ye donc o TVA fana gouvernement y'o bin i taara gɛrɛni san ka na mun na gɛrɛni parce que unité minnu b'anw fɛ yan nɔ a ka ca kɛmɛ ye minnu bɛ tulu dilan olu bɛ tulu dilan ni CMDT ka kɔrikolo de o kɔrikolo ɲinanama bɛɛ b'o kalama k'a fɔ ko CMDT kɔrikolo caman ma sɔrɔ parce que Sɛnɛgalaw ma kɔri sɛnɛ san o san tɔni 400,000 donc an b'a ɲini u fɛ u k'u jija u kana n'u gulon jamana kelen na siraw fana k'a labɛn siraw labila yɔrɔ cɛsiri kɛra kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka se ka siraw fana ladilan donc o ministère des transports fana o bɛ fɛn mais transition fana tɛ se ka nin baara in bɛɛ kɛ dɛ nin baara ninnu kɔnɔ ninnu bɛ don transition kɔnɔ a nana sɔrɔ ye transition nana ni gɛlɛyaw sɔrɔ ye donc il faut que politigiw de ka kɛ min bɛ se ka to an ka désenclavement bɛ se ka assurer cogo min na parce que hali usine ninnu mana siman fɛ o tɛ se ka taa n'a ye an ka dugumisɛnw na parce que sira tɛ donc o gɛlɛyaw fana bɛɛ de bɛ yen nɔ farni gɛlɛya tɛ an ka farni min bɛ dilan an fɛ yan nɔ a b'an bɔ mais alikama min bɛ kɛ farni o dɔɔni dɔrɔn de bɛ sɛnɛ Tɔnbukutu jamana na mais an b'o fanba bɛɛ de fana bɔ Russie jamana ni jamana européenw na donc n'o gɛlɛyara yen nɔ e bɛ taa i ka matière première de san ka na n'a ye i y'a faamuya donc n'o gɛlɛyara kɔfɛ donc farni fana bɛ gɛlɛya parce que blé o tɛ sɛnɛ anw fɛ yan nɔ ka caya ka t'an bɔ mais usine min b'anw fɛ yan nɔ olu ka ni bileko problème tɛ yen nɔ mɔgɔ an ka farni ka nɔgɔn ka tɛmɛ hali an dafɛ jamanaw ta kan an dafɛ jamanaw ta bɛ 19 000 20 000 francs la le sac de 50 kilos la mais anw fɛ yan nɔ 16 500 o de bɛ boulangerie b'a sɔrɔ o de la sɔrɔ i b'a dɔn o cɛ ka jan parce que an bɛɛ bɛ taa ta yɔrɔ kelen de ka na bilen ta ka na yɔrɔ kelen donc a ka nɔgɔn anw fɛ yan nɔ o bɛɛ ye parce que an ka mɔgɔw vraiment dɔnniya b'u la kosɛbɛ u ka baaraw kɔnɔna na mais ni e bɛ farni dilan ni bayɛlɛma min bayɛlɛma ka kɛ farni n'o gɛlɛyara o dun t'a to yen donc o de bɛ na ni gɛlɛya ye. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Bukadɛli kan ye fɔlɔ ni bi tɛ kelen wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye a kun ye a da sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala an ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn ni hakili segiw ye ka se ka bila siratigɛ jɛlen kan ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye jagogo bolo ka hali bi kulu dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye jagokɛlaw ka kulu dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o ɲɛmaa ye Segu Sangare bi na ɲɛmaa ko an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen jagokɛlaw ka bolo kan olu b'a fɔ an ka lamɛn. Maintenant mun b'an kɔnɔ k'a kɛ an b'a dɔn komi ni gouvernement bolo ko olu de bɛ ka impôt sara ka tɛmɛ commerçant kan donc maintenant an b'a dɔn an bɛ commerçant an bɛ gouvernement minɛ cogo min na an tɛ taa grève la commerçant tɛ taa grève la commerçant bɛ mun de kɛ an bɛ mun sara gouvernement ye komi gouvernement y'a kɛ u sago ye donc an bɛ ɲɔgɔn ɲɛna a ko kan ani régions an bɛna jumɛn kɛ an bɛ mun sara gouvernement an b'o de tigɛ wa solution jumɛn b'an bolo k'a kɛ donc an b'o kɛ parce que an y'a dɔn k'a fɔ ko Mali la n'i y'a mɛn i bɛ recours kɛ ko la donc i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i bɛna kɛ minnu fɛ yen nɔ donc n'a y'a sɔrɔ bɛɛ da bɛ filen kelen na n'o ye gouvernement ye ani ministre commerce donc parce que olu ko ɲɔgɔn ɲɛ bɛɛ ka bila mais o ye jamanadenw ta ye olu ni jamanadenw tɔ tɛ kelen ye donc olu b'u sago kɛ olu b'u ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ a ka d'u ye cogo min na i n'a fɔ hali kunu manifestation donc u taara yɔrɔ ta ka garidi ta ka yɔrɔ donna fana u taara gardiw ta ka yɔrɔ bɛɛ fa ka yɔrɔ fan bɛɛ minɛ. an b'a k'a fɔ Segu Sangare ni tun y'ale kan ye yarabi ala ka basigi ni ko sabati ka se ka bɛn ɲɔgɔn ni ko doko kɔnɔ n'an bɔra ye lamɛrikɛn jamana kɔnɔ na olu ka jamana kuntigi Joe Biden sigira janvier kalo tile 20 fotoli dɔ bɔ a kila da ko sen fɛ an ka daw la. Le président Joe Biden ne kɔni a diyara ne fo ka dama tɛmɛ halisa ne bɛ segin a kan an bɛ dugawu k'a ye ala ka fanga in d'a ma ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka a kunna wolo halisa. Joe Biden ni Barack Obama ka surun bon an yɛrɛ kun bolo n ko o ka côté la n ko n'o nana n ko Afrique bɛ apaisement min sɔrɔ Afrique m'o sɔrɔ ten dɔn ni ninnu ka surun hakilila kɔni b'an na kɔni an bɛ dugawu kɛ n'an ka Afrique hɛrɛ bɛ mun bolo ala k'o nɔgɔya ni y'o ka so cogo min na a ko ma nɔgɔn dɛ o se ka kuma mɔgɔ baara la n'a ma baara daminɛ fɔlɔ. Ne hakili la président mun bɛna sigi a bɛna kɛ sababu ye
mun bɛ na ni bɛɛ fanga ye Ameriki kɔnɔna na. Joe Biden a ka sigi president la a ka di anw kɔni Africains ye kosɛbɛ ka tɛmɛ Trump ka puisque Trump bɛnkan de ye sigi wuli waati sera tilala ka fan bɛɛ don ɲɔgɔn na bon o yɛrɛ bi tɛ mɔgɔ ɲɛnama sini yɛrɛ quoi donc Joe Biden ka sigi Ameriki kun o kɔni ka di an Africains ye ka tɛmɛ Trump kan quoi an bɛ dugawu fana kɛ a sigilen fana ala k'o kɛ hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Joe Biden ka fanga a man ɲi Africains ma Afrique yan mais min ye Africain mun bɛ Ameriki a bɛ se ka wusaya o ma sabula républicains ani démocrates danfaranba de b'u ka fanga ni ɲɔgɔn cɛ. Voilà, bon, Joe Biden olu ka mɔgɔw olu ni Faransi ka hakilina bɛɛ kelen Afrique ko in na. Sigilen ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de parce que a y'a yira Africains ka d'a ye puis jamana fana ka d'a ye donc an b'a ɲini Ala fɛ an yɛrɛ ka hɛrɛ fɛn fɛn na Ala k'o latigɛ Ala ka Ameriki ta fanga d'a ma. An b'o de ɲini a fɛ pour que jamana in ka se ka basigi. A ka halisa Ameriki y'a ka yɛrɛma wɔɔrɔnya ta ni san cɛ a bɛ taa fo san 200 ni kɔ janna nka halisa fɛn min ye jɔnya ani mafɛgɛnya dɔw ye u bɛ ka taa ka ɲɛsin farafinw ma Ameriki kɔnɔ yen nɔ a ka fɛɛrɛ kɛ ka o kɛlɛ ka Amerikanw bɛɛ kɛ kelen ye. Ne ka hakilina la Joe Biden kun sigilen bɛna kɛ lafiya ye diɲɛ bɛna lafiya bɛna sɔrɔ Trump nana ka ko kɛ cogo min bon m'a dɔn Joe Biden ye bɛna leçon caman tire ka bɔ Trump ta in na o bɛna baara caman kɛ. Donald Trump baatilen a bɛ wusaya diɲɛ ma kosɛbɛ au moins diɲɛ na lafiya ko dɔw bɛ o na lafiya hadamadenw n'u dongɛ dɔn parce que Donald Trump bɛ républicain de don mais a ye républicain ka sariya yɛrɛ bɛɛ sɔsɔ a ye ale ta mun kɛra dingɔkɛ de ni dingɔkɛ diɲɛ t'o bolo la bilen. Joe Biden ninnu ye démocrates don en général démocrates ka kɛlɛ ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ i bɛ diɲɛ kɛlɛba fɛn fɛn la ni Américains bɛ don a la i tɛ démocrates y'a la quoi olu bɛɛ ka hakɛ de d'i ma u tɛ noir blanc ko ni finman ni jɛma u t'olu ta la bon diɲɛ bɛ lafiya cogo min na o de ka di olu ye an b'o de Ala de deli sa baara in ka ɲɛ a bolo walasa diɲɛ ka lafiya nin wagati kunkurunin kɔnɔ. Ni ko ye fasoden dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na fana min ka alifale fila ma dɔw ka fɔ la ko farafina ko nin k'i ka dɔn k'a bɛ taa u ka ɲɛta fɛ Ala k'a bulon min kɔnɔ n'an bɔra ye Siri Kulubali an bɛ taa jamana kɔkan na mun b'i bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo an bɛ taa Togo jamana kɔnɔna na lakɔli karamɔgɔw ka lafasalikɛlaw kɔni kamana gannen don bi in na k'a sababuya kɛ gendarmelakaw kɔni bɛ k'u ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw yɛrɛ minɛlen don ka datugu a ko sen fɛ maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ko u kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ k'u tun bɛ ka wulikajɔ bolo da k'a fɔ ko don nataw la k'u bɛna baarabila kɔni bolo da jamana kɔnɔna na maa dɔw dun y'a yira k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ ka nin lafasalikɛ jɛkulu nin filɛ nin ye k'a lakodɔnnen tɛ jamana sariya fɛ ko wa ko jɛkulu kura don fɛnɛ k'a sigitɔ k'a ma sigi sariya kɔnɔna na ko n'o nana yira k'a fɔ k'a bɛna baarabila kɔni bolo da ka kɛ jamana kɔnɔna na ko jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn. N'an bɔra an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na o ka npogotigi min kɔni tun bɛ Faransi jamana kɔnɔ n'a kun tununnen don Faransi faaba Paris kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni kun kamana gannen don Faransikaw ka kalanso bi wele Lieu de Grand a kɔni kun tununnen don o kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni kun wulilen don ka ɲinini larawuli Faransi finitigilakaw yɛrɛ kun bɛ ka ɲinini larawuli kabini janvier kalo tile 4 o kun bɛ ka npogotigi kofɔlen ɲini a ma ye ka sababuya kɛ kabini nɔli walanbila sen fɛ a kun bɔra ni ka taa so a ma segin ka na kalanso kɔnɔna na bɛɛ kun kamana gannen don Senegal ministre min ɲɛsilen bɛ Senegali jiko ma ani jɛya ko ma don min na npogotigi kofɔlen a kɛla sɛkasi don dɔ ye Senegal jamana kɔnɔna na n'o de kɛla sababu ni ka se n'a ye Faransi jamana kɔnɔna na o don ale de kun ye kalanko ministre ɲɛmaa ye wa o don kelen fɛnɛ ale jɔra a ka denfaya kɔrɔ a ye bataki ci o ma k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛɛ lajɛlen k'ale ɲini ko wa ko ale t'i bolo jugu kan ko ni ale bɛ ni bataki ci nin ma ko ale yɛrɛ taara yɔrɔ min na ko ale ma taa wajibi la ko k'ale yɛrɛ ka laɲini don ko ka taa ni yɔrɔ kofɔlen na ko ale ni bataki ci a ma ko k'a dɔn k'a fɔ ko basi foyi t'ale la n'an bɔra an bɛ taa Libéria jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaa George Boyan ale kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ senentolanciba kɔrɔ kun don janvier kalo tile 22 tɛmɛlen o kɛra ale ka san 3 dafa ye Libéria jamana ɲɛmaaya la Libéria jamana yɛrɛ dun a bɛ san caman bɔ mankan kɔni ko wusilen bɛ ni jamana kofɔlen na kabini san 1989 san ka taa bila 2003 la kɛlɛ kɔni kun wusilen bɛ ni jamana kofɔlen na George Weah ni ale ye san 3 sɔrɔ jamana kɔnɔna na Libéria jamana kɔnɔna den caman kɔni jigi wɔrɔ la ka sababuya kɛ ko a tun y'a yira k'a fɔ k'a bɛna dɛmɛ kɔni taga don fantanw ma ko ka denmisɛnw fɛnɛ ko olu don murubakala la nka u y'a yira k'a fɔ ko kabini n'a kɔni nana ko ka taa 2018 la ka na se bi ma ko jigi wɔrɔ la ko ka sababuya kɛ ko sɔrɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ nagasila jamana kɔnɔna na an karamɔgɔ ye min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'u bɛn ko la ka se ka bala bila basigi o minɛ kɔnɔ nin de bɛ dan sigi kunnafoni la bi min lasira balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdoulaye Kulubali ka foli ni tani ka ɲɛsan bala yɛlɛma minnu bɛ ka lamɛn jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan aw ni cɛ ka kulomajɔ la ka to bɛ nin kan a k'an bɛn don wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan
Radio Bamako 24 ani Mali Bamada. Un partenaire. U kelen no k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na malidenw bɛ se ka kunnafoni internet sanfɛ o ɲɔgɔn na. Neti sanfɛ Bamako 24. Yanga kunnafoniw ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. o de bɛ bi kunnafoni lasɔ tuma bi ntɛnɛ ye dɔ fɔlɔ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san an balala ka